kun kɛlen don k'an nɛɛma wa ko seko kun ye an nɛgɛ de ka taa sira dɔ don an kɔrɔ min tɛ Alahu subahanahu wa taala ta ye bi kun b'a sɔrɔ an caman yɛrɛkɛla nka Ala ko bisimilahi fo ka taa se a laban na Ala ko jama man ca dɛ nabi ɲumanw lajɛ ka na k'a daminɛ nabiyilahi Nuhu alayhi salam a ye san 900 riwaya dɔw nana n'a ye ten san 900 ani san 50 a y'o de kɛ a bɛ ka dawa kɛ a bɛ maaw wele ka taa Alahu subahanahu wa taala ma dɔw ko k'a ye maa min sɔrɔ maa 80 dɔw yɛrɛ ko k'a ye maa min sɔrɔ maa 40 san 900 ani san 50 dugu jɛ o jɛ i bɛ t'i jɔ maaw ma a ye sira Ala ɲɛ a ye na an ka taa Ala ma Ala ye kelen ye a kana fɛn bato ka fara Ala kan dugu jɛ o jɛ o compter san 1 san 2 san 100 san 300 fo san 900 ani san 50 o Ala wele kɔfɛ a ye maa min sɔrɔ maa 40 dɔw yɛrɛ ko maa 80 ɔ kɛra yɔrɔ min Nuhu dimina bari Nuhu tile la ni cɛkɔrɔba bɛ sa a b'a denw wele a bɛ wasiya min f'u ye o de ye ne tɛ foyi f'aw ye fɛn o fɛn ka d'a ye a y'a kɛ nka n bɛ fɛn kelen bɛ min ɲini aw fɛ ni cɛkɔrɔba in ka den na ni maa min donna la su tigɛ f'aw ma u bɛ nin de kɛ nabila Nuhu na ɔ Ala bato furadama a bɛ tan de i bɛ maaw wele ka taa Ala ma dugu jɛ o jɛ a bɛ kɛ i b'a fɔ dɔ bɛ fara a kan mais Ala ko maaw wele fa zikr inna fa'ata zikra sayasakaru man yakhsha a ko maaw wele maaw hakili jigi ka taa Ala ma i k'a dɔn k'a fɔ dɔnnibaa kelen o kelen Ala ye dɔnni don i garisɛgɛ la e ye hakili lajigi baaya de wa maa hakili bɛ jigi man yakhsha maa min bɛ siran Ala ɲɛ donc a kana saliya dɛ Ala wele min n'an b'a kɛ a kana saliya ɔ jama bɛrɛ ma sɔrɔ Nuhu dimina a y'i bolo fila jan kiraw ni nabi ɲumanw dun u ka dugawu tɛ bi dɛ a ko Allahumma la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara a ye nin dugawu in don yɔrɔ min Alahu subahanahu wa taala ye diɲɛ di sankolo mɛlɛkɛw ma a ye diɲɛ di dugukolo mɛlɛkɛw ma u ye ji tiyo dayɛlɛ ji fila ye ɲɔgɔn bɛn diɲɛ kɔnɔ ka diɲɛ fura k'a ban pewu maa minnu tugura Nuhu na Ala ye Nuhu yamaruya a ka kurunba dɔ dilan Nuhu n'a ka maaw donna o kurun kɔnɔ o kɔfɛ a sɔrɔla ka danfɛn bɛɛ cɛman ani musoman a y'o minɛ ka bila kurun kɔnɔ Ala ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen halaki nabi ɲuman min nɔfɛ o de kɛra nabiyulahi Nuhu ye donc an bɛ fɛn min fɔ aw ye kalandenw ka taa se mukadamu ma nin fɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye an k'an cɛsiri Ala ko bilama bi tɛw Ala ko jama man ca kabi kunu o de don Ala ko jama man ca mais ni maa min ye Ala zati minɛ ka sabali o kan ka fɔ jama t'i kɔ wali i bɛ ka Ala wele maaw ma sɔn ka na ka sabali o kan ka t'o kan i t'i sa fiyewu f'i wasadon kan Rasul sallallahu alaihi wasallam alakira a bɛ bɔ Maka don min ani maa caman ma bɔ dɛ a yɛrɛ bɔlen a nɔfɛ mɔgɔ a kanubaga dɔw taara n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 20 kan n'a y'o bɔ alakira yɛrɛ faso maaw bana alakira la u y'a gɛn ka bɔ a faso la bari u taara k'u b'a faga yɔrɔ min Ala ye diɲɛ d'a ma a ka bɔ mais a sabalila Alahu subahanahu wa taala ka yamaru a y'a kɔnɔ Madinɛ don min na Ala bɛ yamaruya d'a ma a kana Maka a nɔfɛ jama a bɛ ko Muntugula yan o don de ma wele ko Fatihu Maka donc maa kelen kelen n'a bɛ diɲɛ kɔnɔ i ka awa baara la i sara don min na maa kelen o kelen k'i ye Alahu subahanahu wa taala kɔni minɛ i dayɔrɔ kama i sara don min na donc an bɛ fɛn min fɔ o ye ka ɲɔgɔn encourager an k'an cɛsiri an bɛ sira min kan nin ye sira in ma nɔgɔ dɛ sira in ma nɔgɔ nka ni maa min sara sira in kan sira in tiɲɛ kan i m'a minɛ foyi kama fɔ Ala ko sira in tɔnɔ fana ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ yen bari siraw cayara bi dɛ diinɛ sira a cayara bi kosɛbɛ Jabiru radiyallahu anhu a nana Seyidina Aliyu ma a nana a ko Seyidina Ali n ye sogo damadɔ kɛ n bɛ fɛ ka sogo ninnu lakali ye sogo ninnu bɛɛ la an mago bɛ fɛn kelen pe de la a ko ale sogora k'a ye a ye tapi ba dɔ ye tapi in dulolen don sani dugu cɛ mais a y'a ye tapi in bunzanw la i b'a sɔrɔ jamakulu dulolen de don tapi in bunzan na mais maa si kelen pe tɛ yen k'a sigilen don tapi in sanfɛ a ye sogo in lakale yɔrɔ min Seyidina Ali ko yala i ma tapi ni maa ninnu dɔn wa a ko wallahi diɲɛ bɛna se hakɛ dɔ la i b'a sɔrɔ silamɛya bolofara de bɛna tila ka taa bolofara 10 ani kɔ ka fara ka caya o bɛɛ kana bolofara 20 ani kɔ
kana bolofara caya kana kɛ bolofara 70 ani kɔ nka bolofara in kelen o kelen a bɛɛ bɛ kule ni jumɛn ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah a taasira in kelen o kelen ni maa min dara ala la ka ala minɛ a kan i bɛ ala sɔrɔ nka i bɛ taa sɔrɔ i ye jamakulu minnu ye n'u dulondulonnen don buzan na sinsigi tɛ tabi in kan o de ye silamɛya tɔ bɛna to dabara de ye ani yeko ni fɛnko k'a fɔ a ye n'an ka taa yan fɛ karisalakaw kɛ n ko olu ye tatabiya ye an ka taa yen fɛn bɛɛ sɔrɔ yen n ko ninnu ye cancaniya ye an ka taa yen fɛn bɛɛ sɔrɔ yen silamɛya tɔ bɛna to nin de nka k'a fɔ an ka ala subhanahu wa taala minɛ ala bato sira an k'a minɛ ala kama k'o bɛna dɔgɔya an bɛ waati min na sa maa tɛ kuma nka hakilima ye kuluku jamana dɔ fɔ ye dɛ silamɛya bolofara ye joli ye bi ni ka taa kɔnte a ka ca dɛ a ka ca diinɛ maa bɛɛ ta ye nka i ka da la k'a fɔ a dun kelen-kelen na ala bɛ sɔrɔ a kan dɛ ala bɛ sɔrɔ a kan mɛ a bɛ sɔrɔ ni tileleya de mɔgɔ ka dɔgɔ fana min bɛ taabolo dɔ la k'a tigi tilelen don ka dɔgɔ donc an ka taa sira in an ka seko m'an nɛgɛ dɛ an filɛ sira min kan ala subhanahu wa taala zati batoli de don ala ye seli wajibiya an kan k'a fɔ kuranɛ kɔnɔ inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar ko seli b'an ko k'an jɛ k'an jogo sanuya k'an bɔ ala subhanahu wa taala kɔnfɛnw na a ko kɔfɛ fɛn jumɛn ka bon wala zikrullahi akbar a ko ala ko suma o de ka bon maa min ka di ala ye ni ala bɛ n'o nisɔndiya alikiyama jɔn don suratu fatihi kɔnɔ a y'a fɔ a ko ye maa jumɛn ye allazina yusabbihuna bukratan wa asila maa minnu bɛ ala subhanahu wa taala yafa deli ka ala subhanahu wa taala tanu ka ala dugulen tɔgɔw fɔ sɔgɔma ani wulada fɛ donc n'i y'a jateminɛ an ka taasira in sigilen don fɛn min kan o ye ala zati weleli de an bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri bɛɛ k'i cɛsiri taasira in kana miiri ni fila ye dɛ n'i y'a miiri ni fila ye i b'a bila taasira n'i y'a miiri ni fila ye i b'a bila dɛ mukadamu sɔn bɛ yan ale promotion n'i ko i b'o bɔ bi ni alimami ni bari ninnu tɛ a tɔ man ca bilen dɛ a tilan bɛɛ boli la sa mɛ ala ko sirilen tɛ fɛn wɛrɛ la o n'i nana nata kama i bɛ segin de bari maa si tɛ diɲɛ kɔnɔ k'i bɛ se maaw kɔrɔ ala de bɛ se maaw kɔrɔ nka maa o maa ye ala kanu ka tugu e kɔ ala ka sira kan e bɛ bɔ yen o tigi bɛ sira yen donc an bɛ fɛ ka min fɔ jama ye dɔrɔn bɛɛ k'i cɛsiri bɛɛ k'i cɛsiri ala ko ye seko ni damayira de wa n'i ye min kɛ fana i bɛ t'o de sɔrɔ maa tɛ sara maa ka sara la dɛ an y'aw bila sira kan o ŋaniya ɲumanya ala b'o baraji d'anw ma nka k'a fɔ aw bɛ ka na ala de wele k'anw b'o baraji sɔrɔ la anw yɛrɛ bɛ min wele ala ye an b'o de sɔrɔ maa si t'o sɔrɔ ni min nana fara an kan ka ala wele walahi i ye kɔnɔjɛlenya min kɛ baraji min bɛ d'anw ma o bɛ den fana de ma donc an k'an cɛsiri an ka ala subhanahu wa taala wele an k'a bila an kunna k'a fɔ an tɛna to yan n bɛ k'o ladilikan kunkurunin fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an balimakɛ n'o ye kasimu sidibe hakili la nin waati in na a bɛ foro la seko ye foroba min san kɔsa in na awa fana don wala a bɛ foro la nin waati in na a yɛrɛ a cɛsirilen don yɔrɔ in na kosɛbɛ an ka foli b'a ye k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ale maa ye bi n'i ma nin fɔ sisan caman bɛ na fɛn caman miiri n yɛrɛ tun kan k'a fɔ debi juma waati ala y'a kɛ hakili ɲinana ma se k'a fɔ donc a b'a sama dugawu la kosɛbɛ samiya kɔni sera an bɛ dugawu kɛ maa o maa ye danni kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka ji di bɛɛ ma ala ka ji d'an ma ɲina an famana ji min ma ala k'o kɛ ala kira bonya sɔli ala an bɛ dugawu laban di an ka ni ala sɔnna an ye dugawu kɛ ji bɛ sɔrɔ an bɛ dugawu laban di an ka mɔgɔdamu ma ale bɛ dugawu kɛ an bɛ sɔrɔ ka taa da la seko bɛ dugawu k'an ye salamu aleykum wa rahmatulah alhamdulillah
illallah, la ilaha